suina ma faga la ila rawdi ma wallahi ka soro daven fuiti wallahi ala kile wallahi akma foto godi la ilaha illa ana mawarete nini alate mawarete nini alate aqul lamma aradtu an urafa akhadtu qabdatan min nuri wa qultu lahu kuni muhammada akuni alaya akanu akado kumbe wallahi akuni noro do bona nyela wallahi oke ala kire donu bakaw bi ñogon ga firiya ni yoro la ko kira noro ma bo ala noro la ko ti kele ke ko yo ayi e beni ka famu te wa wallahi ne ba fuko kira bola ala noro la mais ne kafiriya wala o koro ke di kafiriya le do parce que e ala noro ke keme ma kira noro bora la to e bi kono doni kono do mais e kafiriya ra wallahi mais ne ko kira bora ala noro la fema bo ala tala ne ka téléphone carte mémoire fale do son dollar ne yo son be yelema e kuna e ka son bora mini amma bone ko do bora ni tala wa pano soleil a batterie bi fani muye kile cewa on ye pano soleil ba keme black kile koro do bo kile force la ko pano tayara wa o tike koni mais pano batterie bi fani jumenyi kile ce o amabo kile la wa o do bora kile la wa kira bora ala noro la o kuma na ala kuma fo ayerema qul la ilaha illa ana mawrati ni nete akonya kanu akado kombe ni muhammadu daka bon noro la makira kuma fo tugodi bi kuma ni ala kira yi atoko yidi président de la ilaha illa anta we khatabu yi mogo min bi nyefe ou be ini mogo min bi kuma téléphone na ne kama e yere de ma o se ka fo téléphone na ou be ini mogo min sikile be yoro kile e yere de kodo o kuma kira ni ala fula de kumbe o kuma ala kuma fo la ilaha illa ana mawrete ni ne ala kilete muhammadu kuma fo la ilaha illa anta jena mawrete ni ete anana meleke uda meleke ni ala yoro ka jaw ma meleke kuma fu wala ilaha illa huwa mawrite nali ala te bolu bita ko fe olu na ma kira na kuma nyongoro o kuma kira ta ya bi kuma na idanida mawrite ni ete o ko meleke ubi portu ko fe olu ba mawrite nali ala te mawrite nali ala te anana aunda aungo tugodi la ilaha illa allah la ilaha illa allah mawrati ni alate mawrati ni alate kasmu menin dima nga adugoti jabi iye adugoti jabi mashi numa ake jamana ifolo ama ke jamana ne ofie hani tara wale jamana ka ni parla tugo ni bora ki jo kenema mu mejigi kono ne ti yanga iti yanga ko iye maliyadi wallahi adoko sorase do dame kungo kono si jamana bisika kisi tugo wallahi ni mali chena atina chenga kora mesungalo de atina chenga kora ngana chena achena anyi babu na be batigi manga kunjori daga tifo baere wallahi yeli gawlo ibi joko flake ni ta sura minga no ko me fatia ko fe wallahi ala kana mine mashi bolo fatigi ka duwo ke jamana ka basigila no bana ibaki yere tera tertu wallahi ni jogo flake ni salam bla
astafurwa siɲɛ 100 o y'a sɔrɔ ɲɛsinnen don kɔrɔ ma ka sɔli kɛ kɛra ka siɲɛ 100 mana la ilaha illa anta la ilaha illa la ilaha illa ana la ilaha illa ana la ilaha illa ana o fɔ siɲɛ 1000 ani 1 balle 1000 ni 1 o ye ala ladigitɔ ye ala yɛrɛ bɛ min fɔ 1000 ni 1 tiɲɛ i bɛ sɔrɔ k'i yɛlɛma ka ɲɛsin tilebi ma i bɛ kira ta fɔ sisan la ilaha illa anta la ilaha illa anta dɔ bɛna fɔ k'i bɛ ɲɛsin tilebi ma ko alikaba ti tilebi fɛ k'a bɛ kɔrɔ fɛ alikaba ko tɛ o n k'o ye danfɛn ye sɔrɔ yɔrɔ kelen b'o la ala ko a ma kɔrɔna kɔnɔ ko n'an ɲɛsinna yɔrɔ o yɔrɔ ko ni ala bɛ sabula kumaw ɲɔrilen don o kumana ni ɲɛsinna tilebi ma la ilaha illa anta ma wɛrɛ tɛ ni e ala tɛ 1000 ani 1 i b'i turunɛ ka na ɲuman fan fɛ n'i nana ɲuman fan fɛ i bɛ mɛlɛkɛw tɛ fɔ la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa la ilaha illa huwa 1000 ani 1 i bɛ sɔrɔ k'i yɛlɛma ka na laban kininan fan na n'o ye Côte d'Ivoire lanfan ye ɲɛsinen ye kɔrɔ ma ye kininan fan i bɛ mɔgɔw ta fɔ sa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 1000 ani 1 ni ala fɛ ala an ka jamana basigili ka jolibɔ ban ka hɛrɛ jigi jamana kɔnɔ fɔ tubabuw kana juru taya n'a sababu bi kɔrɔna a dama n'a bi tilebi la a dama n'a bi bani na a bi baba la a dama ni tilar'o la sa autorisation b'i bolo sa kɛ sa min ka di ye ni cɛ ko don a fɔ ala n ka cɛ bi kɔrɔna a bi tilebi la a bi bani na a bi baba la ala a diya n'i yɛrɛ y'a wurudili kɛ n'i ma taa yɔrɔ la i b'i da kojugu n'i y'a kɛ cɛko kama an karamɔgɔ i sunɔgɔtɔ bi i ka cɛ bi na i ma de min kan k'i ta ko cɛ n'i y'a kɛ hami o hami kama terre à terre nka a ti minɛ aw bolo f'a ka fɔlɔ ka ni dugawu kɛ sabula n'i y'a ye ɲɔgɔn kɔngɔ duuru la cɛ n tɔɔrɔ 2 bɛ dugu an bɛ kule la radio la parce que dɔɔnin bɛ jamana kɔnɔ n'a tɛmɛna nin kan an n'a wajibiw kɛ téléphone la guwako n'u bila direct la k'an to an ka so kɔnɔ n'i y'an bɔtɔ ye ka na yan basigi dɔ bɛ yen ni dɔ farala basigi kan jamana bɛ lafiya ala ka limaniya d'an ma